Tɛgɛ dara falisogo feerela maa 5 kɔni kan kati commissaire Sori Ibrahim Sangare kɔni fɛ. An balimaw aw bisimila an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kati kura ni ale bɛ Kati fan fɛ. A yirala ka fɔ ko maa 5 kɔni bɛ yen nɔ tɛgɛ kara ka ko olu kɔni ka baara ye falisiyɛn ani ka falisogo kɔni feere maaw kɔni ma. Ayiwa ko a bɛ dɔgɔkun caman kɔni bɔ ŋunuŋunukan yɛrɛ kɔni carina Kati fan bɛɛ ka yira ka fɔ ko maa dɔw bɛ yen k'u bɛ falisogo feere kɔni kɛ. O de hukumu na min ye procureur dɔ ye ni ale yɛrɛ bɛ Kati ni ale tɔgɔ ye Sira Fili Kulubali ko ale kɔni wulila ko ka ko in kɛ a kungo ye sabula ko ŋunuŋunukan cayalen don. Ŋunuŋunukan ninnu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko autorités kɔni a fɔr'u ye nka ko maa ma kɛlɛ dɔ a ɲini ka tɛmɛ n'a ye. O de hukumu na ni procureur ni o ye Sira Fili Kulubali ale wulila ka a ɲini polisiw fɛ k'u ka wuli k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka nin ko in tiɲɛ kɔni dɔn. Ayiwa o ci laselen kɔni finitigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Sori Ibrahim Sangare ale n'a ka cɛdenw ko olu kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la k'olu nana maa 5 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni minɛ ka yira ka fɔ ko siga kelen don olu kɔni na. Ayiwa ko u y'o maa 5 ninnu kɔni minɛ ka taa n'o ye u dagayɔrɔ la ka ɲininkali caman kɔni tɛnku u la ni falisogo feere ko in kɔni na. Ayiwa a jɔr'u la ka yira ka fɔ ko olu kɔni bɛ nin waleya in kɛ ko a mɛnna. Ayiwa ɲininkaliw kɔnɔna la ni falisogo feerela ninnu y'a yira ka fɔ ko olu ye maa 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye sabula ko o ɲɛmɔgɔ o kɔni tɛgɛ ma se ka da u kan ko o bolilen don fɔlɔ nka ni maa 5 ninnu kɔni ka kuma kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko diɲɛ don o don ko olu kɔni bɛ faliden 8 de faga ko k'a feere maaw kɔni ma wa ko don kɔfɛla min na n'u minɛla n'o tun ye janvier kalo tile 28 ye sibiri donna ko u minɛlen na faliden 6 kɔni u tun y'o faga k'o boson ka ban a kun tɔ ye den 2 ye nka o faliden 2 in olu kɔni kun ma sa finitigiw y'o minɛ k'o di min ye Mali kɔni zo mɔgɔw ma olu k'o bila u ka bagan banayɔrɔ la o kɔni bɛ yen nɔ nka min ye ni maa kofɔlen ninnu ko olu kɔni bilala ka taa kiiribulon kɔni na wa k'u bɛ kaso la u ka ɲɛmɔgɔ a yirala ka fɔ ko ale kɔni bolila nka a bɔ kɛra a ka telefɔni kɔni kalama telefɔni kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ka fɔ ko ani maa kofɔlen ninnu ka client bɛɛ lajɛlen fanba ye musow ye muso minnu bɛ yen nɔ n'u sigilen don Kati wa dɔw fana bɛ yen nɔ ko olu sigilen don Bamakɔ yan nɔ. Ayiwa a yirala ka fɔ ko n'u y'u ka faliden 8 kɔni faga u bɛ falen sogo bɛɛ lajɛlen boso ko k'a tila ka taa di u ka client ma wa u bɛ taa di u ka client ma ni moto taxi ani moto ale ni katakatanin kelen o de b'u bolo falen kɔni sogo tali kama ka taa di u ka client kɔni ma. An bɛ wagati min bi ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ finitigiw ka bolo kan fo ka bɔ u ka ɲɛmɔgɔ la sabula ko o kɔni bolila. Ayiwa an b'a yirala ka fɔ falisogo diinɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya silamɛya diinɛ la a yiralen don ko ale sogo dumuni kɔni haramuyalen don nka ko o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye kɛnɛya kɔni sira ye falisogo ko a bɛ banajuguba lase hadamaden kɔni ma ko falisogo ale kɔni bɛ banajuguba lase maaw kɔni ma o de ko bɛna ɲini o bɛɛ lajɛlen fɛ n'i bɛ maa dɔn maa min bɛ nin waleya in kɛ dogo la i ka boli giribiri ka se finitigiw ma walasa ka taa a tigi kɔni ko fɔ sabula falisogo a bɛ tiɲɛni la don hadamadenya la bana min don bana min yɛrɛ si ma dɔn wa bana sugu ninnu caman bɛ yen nɔ fura yɛrɛ t'a dɔw la o bɛ dankari hadamadenya la o de hukumu na bɛɛ lajɛlen wulilen don o de hukumu na bɛɛ lajɛlen welelen don nin yɔrɔ in na n'i bɛ maa dɔn maa min bɛ nin waleya kɛ i ka boli ka taa a ko fɔ. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako ye ka da kulo kan aw ni ce aw kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.